Mali doyon ye bolokari furafrira majugu dɔw kɔni kan Segu ale ni Buguni fanfɛ an balimaw o bisimila i malakti ka bololo siraw sanfɛ ka kan ni min ye ɲɛnaminifɛn doni ye an ka jamana kɔnɔ o kɛlɛli ani furakuntanw Mali doyon kɔni wula k'u jɔ ko olu kɔni bɛ baara la olu kɔni ka baara olu b'a kɛ fo ka se a dan na okumu kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ Mali jamana kan ɲɛnaminifɛn ale ni furakuntanw olu doni kɔni yamaruyalen tɛ mi ye utu kalo ye san 2025 kɔnɔna la u kɔni u bolo da maa dɔw kɔni kan waliya fɔlɔ ko kɛra min ye utu kalo tile 9 ye Sekoro ni ale bɛ Segu kɔni mara la ko kunnafoniw y'a yiriw la ko taama mobili dɔ kɔni bɛ nale o mobili kɔnɔ ko furakuntanw kɔni b'a la n'o fura ninnu tɔgɔ ye tramadol ye u selen o kari tɔgɔya in kɔni ma i n'a fɔ kunnafoni y'a fɔ tɔgɔya min na u ye sɛgɛsɛgɛli kɔni golo la sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la u nana bɔ ni tika bɔrɔ dɔ kɔni ye o tiga bɔrɔ in kɔnɔna la de ni fura ninnu kɔni kun b'a kan sabula k'u ye fura ninnu kɛ bɔrɔ kɔni jukɔrɔ ka tiga k'a sanfɛ wa a yirala k'a fɔ ko nin kun bɛ muso 3 de kɔni bolo wa u kun bɛ ka bɔ Mali kɛrɛfɛ dugu dɔ de kɔnɔ na ni bɔrɔ in kɔnɔna la ko tramadol plaquette min yira ko bɛ 29880 a b'o bɔ ni an y'o ta k'a lajɛ o bɛ bɛn furakisɛ 600 ani kɔri kɔni ma wa a wari yɛrɛ bɛ taa bɛn wari min ma o de ye miliyɔn 200 ani kɔ ye nga u ka kuma la ko nin si tɛ ko ba ye nga min yɛrɛ kɔni kɛra ko la nisɔndiyayɔrɔ ye Mali sifinnakaw mina kisi ni fura ninnu kɔni tali kɔni ma o tɛmɛnen ka bɛ yen ko tile 4 bɔ ɲɔgɔn kɔ Buguni fana a yirala k'a fɔ min ye nin fura ninnu ye k'u 1000 de kɔni minɛra Buguni fana fanfɛ ayiwa an bɛ wagati min na bi min ye Mali doyenw ye u y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni tɛ kulonkɛla Mali dondaw kɔni na wa hali bi olu b'u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ko maa bɛ yen nɔ ni ɲɛnaminifɛn de b'i bolo walima ni furajugu de bolo fɛn minnu yamaruyalen tɛ ka don jamana kɔnɔna na n'o de b'i bolo i kana se n'a ye Mali don siraw la dɛ sabula olu kɔni jɔlen bɛ yen nɔ k'u ka baara kɛ wa maa n'i y'a essayer k'a fɔ k'i bɛ don ni fɛn ninnu ye olu bɛ bolo da i kan wa ko nin t'a bannen olu bɛ continuer u ka baara la walasa Mali jamana manamana ko kana kɛ yen nɔ Mali sifinnakaw olu bɛ se ka kisi ni fɛn ninnu tali ma cogoya min na ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka ni kunnafoniyaw ye k'o da aw tulo kan aw kan bɛ an ka kunnafoniya wɛrɛ kɛnɛ kan